An filɛbaw ni an lamɛnbaa cɛ ani muso denmisɛn ani maabakɔrɔ ka bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn. Min ye bi ye sibiri ye janvier kalo tile 31 san 2026 ka bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn. Fala ye an dontɔ sisan an ka sitɛrɛnitigi dɔ bɛ Kayi mara la u y'an wele nka an ma se ka ɲɔgɔn faamuya kuma na nka a bɛ n'a fɔ u bɛ gɛlɛya kɔnɔna na. N bɛ dugawu kɛ sa n'an bɔra Ala k'an tulo don kibaruya duman na. U ka telefɔni sira kɔni ma se ka sigi sen kan kosɛbɛ. U tun bɛ ka bɔ Jiboli ka na. Tajitalaw don. An n'u ye ɲɔgɔn sɔrɔ nka min ye kumakan tɛ mɛn ka ɲɛ. Mankan misɛnnin ni fɛn caman b'a dugumana na. Nka n'Ala sɔnna ma a mana kɛ min ye. A kɔni b'a jira k'a fɔ k'u bɛ degun kɔnɔna na. U bɛ degun kɔnɔna na sabula yɔrɔ réseau ka gɛlɛn kosɛbɛ. Sɔgɔmada in na Fala ye an bɛ taa Bakɔ Jikɔrɔni Para Jikɔrɔni yɔrɔ min bɛ yen n'a bɛ fɔ a ma ko usine céramique cɛncɛnbɔ dangan ale ba kankun yɛrɛ sanfɛla la cɔyi maa minnu bɛ yen kabini san 1960 san fo kana se bi ma faw y'u tile kɛ baw y'u tile kɛ mɔkɛw ni mɔmusow bɛɛ lajɛlen y'u tile kɛ fo kana se denw ni mɔdenw ma bi ani tulomasamaw Fala ye olu ka yɔrɔ ni a filɛ ni usine ɲɛfɛ cɔyi kunungo e ni ne an taara ye. An taara danganda in lajɛ cɛncɛnbɔlaw an'u ka maa minnu bɛ yen u y'a yira an na k'a fɔ ko degun b'u dala Fala ye. U ka yɔrɔ ko min ye usine maaw ye olu taara bɔrɔnin turu. U y'a yir'u la k'a fɔ ko sariya ko y'u yamaruya ko sabula u ye gɔrɔsi sɔrɔ gɔrɔsi kɔrɔ ko sariya y'u yamaruya u ka sigi ba kankun in kan. Maa ninnu kɔni ko ko olu ma gɛlɛya don a la sabula olu y'u to k'u ka bɔrɔnin turu n'i ko ko sariya olu tɛna bila sariya juguya la nka olu sigitɔ min fɔra olu ye a fɔra olu ye ko Modibo Keyita ka taa na Fala ye pɔn 4nan baaraw o bɔlɔw turulen don o de la yɔrɔ in ma se ka di olu ma olu tun y'a ɲini nka u bɛɛ lajɛlen kɔfɛ tuguni ɲɛmaaw yɛrɛ y'a f'u ye Fala ye ba kankun jɔnni b'o feere maa ma nka olu y'a ye k'a fɔ dɔw nana ko titiri dira olu ma olu kamana gan a ko la kosɛbɛ u kɔni bɛ wuli ka jɔ la kunungo an taara ye an ye u ka maaw lamɛn u hakilinaw ye min ye an ka segin an ka jaw lajɛ kuma minnu bɔr'u da an ka maaw olu lamɛn u ye min lase an ma kunungo. Ne tɔgɔ ye Alifa Nuhu Ture u bɛ n wele ko Tufi. Aw ye yan yɔrɔ in sɔrɔ cogo di a n'aw yɛrɛ nana cɛncɛnbɔ daminɛ wagati jumɛn? Bon yan yɔrɔ ye anw yɛrɛ tɛ dɛ an fa n'an baw olu de ye yan baara daminɛ an nan'u kɔfɛ de olu sigira yan depuis en 61 u sigira yan a y'a sɔrɔ usine yɛrɛ ma jɔ usine yɛrɛ tɛ yen usine nana de k'an sɔrɔ bada la yan bɛ baara la an yɛrɛ de usine cɛncɛn na fɛn bɛɛ bɔ ka baara bɛɛ kɛ usine a y'a sɔrɔ kɔrɔyɔnw de nana olu de usine jɔ u bɛ achètew ani tasaniw dilan bon kɔrɔyɔnw y'u ka an ye baara kɛ ɲɔgɔn fɛ yan fo k'u ka baara nɔgɔya fo ka n'a to Modibo tile la u ka baara nɔgɔyara waati min na bon olu taara Modibo nana usine kɛnɛ min yɛrɛ bɛ yen kɛnɛ fila de don kɛnɛ fɔlɔ min nɔrɔlen bɛ usine na bon démocratie nana o ye Alifa tile ye o ademisiw olu de nana ka na yɔrɔ tila parce que olu de bɛ fanga la n'o tɛ yɔrɔ ye place publique de ye kɛnɛ fɔlɔ in an ta in o ye berzi de ye an sigilen b'a kan an ka maakɔrɔw u y'a ɲini État fɛ u ka papier dilan k'a d'u ma État y'a jira yɔrɔ in berzi de papier tɛ se ka dilan parce que Modibo a y'a ka projet dilan projet ye mun ye 80 pont min filɛ 30 mètres la o pont de sira bɛ kan ka bɔ yen k'a daminɛ Katibugu fo Sotiba sira bɛ kan ka bɔ a la o tuma yɔrɔ tɛ se ka feere na sira bɔra la wagati min u kan ka sabali na sira bɔra la wagati min na a tɔ min bɛ to an bɛ équiper la an b'an ka baara kɛ n'o tɛ yɔrɔ tɛ feere mɔgɔ ma a tɛ di mɔgɔ ma fo État yɛrɛ mɔgɔ ka se yɔrɔ ma bon an fana baara bila ten an b'an ka baara kɛ ka État de makɔnɔ bon démocratie mɔgɔw nana wagati min na u nana ka yɔrɔ tila
b'a dɔn u ka yuruku n'u ka fɛnw de don ka na papiye fu dilan u yɛrɛ ye parce que olu de bɛ fanga la bon u ma sara an na titre ye fɛn min ye n'i bɛ titre dilan i voisin i ni voisin minnu bɛ ɲɔgɔn kɛrɛfɛ ani ye maa minnu sɔrɔ dugukolo kan aw bɛ kuma di mɔgɔ ma kuma an fɛ ani mɔgɔ ma kuma fo ka na dɔrɔn ka na borniw turu k'a fɔ titre don titre an m'a fɔ titre de mais titre don c'est pas valable titre man ɲi parce que titre sariya ye fɛn minnu fɔ u m'a kɛ o tuma an fana an ma jɛ n'a ye an b'an da kasi kan ka taa jamana faamaw ma u k'an dɛmɛ maa min bɛ baara kɛ yan mɔgɔ 2000 ani kɔ aw yɛrɛ musow ye ji la nin bɛɛ cɛ sabagatɔw ye a bɛɛ dahirimɛ bɛ yan de na min cɛ sara i bɛna yan de ka se ka don sɔrɔ ka t'i denw balo maa minnu bi an bɛ place min na État ye place in ka bon dɛ denmisɛnw minnu bɛ kan ka taa don jihadisiya la u bɛɛ de bɛ na an fɛ yan an y'u minɛ yan u ka baara kɛ u ka baara o dabila baara de bɛ mɔni bɔ adamaden na u bɛɛ de bɛ yan ka baara kɛ ka wari sama u faso ma ka manamana ko dabila an bɛ o de la an bɛ sɔbɛ de la an tɛ tulonkɛ la yan ninnu u mɔgɔ joli u mɔgɔ damani ka n'a fɔ an mɔgɔ 2000 ni kɔ da a ka ca parce que an ka kuruntigiw bɛ balo a la chauffeur minnu bɛ na u bɛ na cɛncɛn u bɛ balo a la pelifililaw bɛ balo a la État ka assurance n'a ka taxi balo b'a la banki a b'an financer an bɛ tɔnɔ ladon banki kun an bɛ impôt sara jamana ye san o san o tuma jamanaden sigira dugukolo kan san 66 mɔgɔ dɔw de ka na fɔ u b'o wuli ka bɔ dugukolo sanfɛ na Mali tɛ ne kɔni m'a ye mais ne bɛ n dala kasi ka taa jamana faamaw ma u k'an dɛmɛ se t'an ye dɛ se t'an ye parce que ninnu bɛ min dɔn anw t'o dɔn se t'an ye ala n bɛ bɔ kuma na yan. n tɔgɔ Daramani Gindo. Daramani Gindo an bɔra ka tufi lamɛn ale ye ɲɛfɔli kɛ dugukolo in kabini kunungo fo ka na se bi ma aw ye wulikajɔ jumɛnw kɛ yaasa yɔrɔ in ka se ka to a bolo fo ka na se bi fana ma. Bon an ye wulikajɔ caman kɛ wulikajɔ daminɛna kabiri Alifa yɛrɛ bɛ fanga la wagati min na an ye domaine ministre démarché a la olu ma se ka fɛnkɛ fo ka na IBK fɛnɛ nana fanga la IBK nalen an yɛrɛ ni Bacili nana yan ka Bacili to domaine na a nana a yɛrɛ yɔrɔ lajɛ ka fan bɛɛ lajɛ bon ani ale bɔra ye cɛman Ibɛri Kulibali min tɛ yan sisan o fɛnɛ k'o to domaine na an ser'o fɛnɛ ma an n'o fɛnɛ ye ɲɔgɔn ɲa ko la u kɔni mɛn na n'u nana u bɛ yɔrɔ visiter u b'a fɔ an bɛ taa ka na bon an tɛ daluya foyi sɔrɔ a la o bɛɛ y'a sɔrɔ an tun bɛ kiri kɔnɔna na bon an taara kiri ministre caman tɛmɛna an ser'olu fɛnɛ ma an y'a ɲɛf'u ɲɛna olu yɛrɛ bɛ mɔgɔw bila ka na yɔrɔ lajɛ n'u nana ka na yɔrɔ lajɛ u bɛ taa u tɛ jaabi fɔ an ɲɛna bilen a ko la an fɛnɛ kɔni y'an dama kasi faamaw ye kosɛbɛ mais an y'a je hali bi u ma se ka don an jukɔrɔ bon komi sisan an kɔni b'a ɲini minnu bɛ yen an ma s'olu ma dɛ mais an b'a ɲini u fɛ u ka se ka don an jigiyɔrɔ walasa mɔgɔw bɛ se ka to yan ka balo cogo min na parce que yɔrɔ an yɛrɛ bɛ yɔrɔ la yɔrɔ bɛ cogo min na a dogolen tɛ mɔgɔ la n'i ye nin ta ka bɔ jamana kɔnɔ k'i b'a mɔgɔw bila yɔrɔ wɛrɛ n'a ma kɔlɔlɔ min don jamana kɔnɔ a tɛ na n'o hɛrɛ ye quoi parce que mɔgɔ caman bɛ na u b'a fɔ ten denmisɛnnin caman bɛ yen olu bɛ na ka na baara kɛ yan ekɔlidenw hali ni ekɔli taara i bɛ taa sɔrɔ u b'u ka ekɔli minɛnw u bɛ na o de wari ɲini congé kɔnɔna la an yɛrɛ bɛ wari mara u ye ni congé taara pour que ka se ka wari d'u ma u bɛ se ka taa k'u ta ekɔli minɛnw san o ye kelen filanan ji filanan minnu a ye kulu minnu fɔ n'olu bɛ baara kɛ mɔgɔ kelen t'a la minnu yɛrɛ ye Bamakɔ ka ye a bɛɛ bɛ bɔ kɔrɔn fɛ de ka na bon n'u nana ka na kɔrɔn fɛ u bɛ na baara kɛ yan ni baara banna u bɛ wari ci baara kɔnɔna la k'a bila ka to ka dugu la a kun ye mun ye pour que a bɛ ŋɔni bɔ jamana yɛrɛ sen na parce que ni wari bɛ taa so fɛn dɔw bɛ yen a b'a to somɔgɔw bɛ i yɛrɛ tanga ma bon n'o tɛ a m'a sɔrɔ yan e y'a gɛn a taara so bon n'a taara so ala k'an kisi i tɛ fɛ a ka don fɛn minnu na a bɛ don o la o kɔlɔlɔ bɛ se jamana de ma bon an kɔni b'a ɲini jamana mɔgɔw fɛ u k'a lajɛ faamaw bɛ se k'an dɛmɛ cogo min na. olu bɛ ɲɔgɔn na olu nana borni don ka ban. parce que an n'u tun bɛ ɲɔgɔn na an ye kiri kɛ k'a daminɛ an ye commune kɛ siɲɛ 2 ka taa cour d'appel la siɲɛ 2 ka laban cour suprême de la u ko grɔsi bɔra u ye grɔsi ci ka na an ma ko jaabi bɔra k'olu ye grɔsi sɔrɔ
u nana ni borne ye komi bon an fana tɛ sariya u ko k'u bɛna turu komi u ko k'u ye gɔrɔsi sɔrɔ ka na n'a ye an ka mɔgɔw fana wulikajɔ kɛ hali bi ka kirikura daminɛ bon borni ko la u nana an y'a yira an ka mɔgɔw la ni sariya de y'u bila ka na an tɛ sariya sɔsɔ an bɛ sariya kɔfɛ de bon k'a fɔ mankan nafa t'a la an k'u ka to yen u ka borni don o tɛna kɛ i n'a fɔ ko banna mais hali bi komi fɛnkɛ engagelen don kiri engagelen don an bɛ to kiri kɔ ka kiri jaabi ma kɔnɔ parce que an dalen don sariya la an dalen don an ka sariyatigiw la. Merci. Wolomasiri tabaw ka ministre général de corps d'armée Sadio Kamara kunungo ale tun bɛ Sevarekaw fɛ yen droni Akensi a taara o de di kɛrɛnkɛrɛnnenya la wolomasiri taba minnu bɛ n'olu ye an ka kɛlɛkɛcɛ minnu bɛ pankurungow la minɛn ninnu taara di olu ma waleya in kɛnɛ ka général de division Umaru Baru Jara n'o ye Baru kɛlɛtigi ye minɛnw dira ale ma baara ninnu bɛɛ lajɛlen kɛra base 200 ale kɔnɔna na Sevarekaw fɛ yen min ye wolomasiri taba minnu yɛrɛ bɛ n'olu bɛ pankurungo kunna armée kɔnɔna n'o ye armée de l'air ye olu ka ɲɛmaa n'o ye ka chef d'état-major ye général de brigade Alu Boyi Jara ale yɛrɛ tun bɛ kɛnɛ kan wolomasiri taba dagatigi camanba tun bɛ ko in kɛnɛ kan Sadio ka kuma kɔnɔna na sa a y'a yira sa k'a fɔ baara minnu kɛra bi an n'an lamini jamanaw fɛ cɛncɛnfoka jamanaw fɛ o taacogo ka ɲi nka bɛɛ k'a bila u kunna k'a fɔ ko wulikajɔw ale ni min ye jatigɛwalew kɛbaaw ye u tɛna sɛgɛn u tɛna ɲinɛ u ye fɛɛrɛ caman sigi sen kan nin waati laban ninnu na armée ale yɛrɛ kɛlen don ka wulikajɔ kɛ bi yaasa ka se ka olu kɔ kari min ye ka don maaw tula ka u ɲaami jamanadenw na u y'o kɛ kibaruya jugu u y'olu di kɛlɛ kɛcogo suguya wɛrɛw k'olu di fo ka taa se sɔrɔkota nasiraw ma Sadio Kamara y'a yira sa k'a fɔ ko min ye wolomasiri tabaw ye u ye wulikajɔ ni yɛlɛma minnu kɛ ka se ka bɛn ni nin ko ninnu ye o bɛna to sen na sabula min ye jatigɛwale kɛbaaw ye u fana fasa jalen don armée kɔlen don ka se min sɔrɔ ka bi fo ka sinsin o sinsinni tɛ sɔrɔ dɔwɛrɛ fɛ minɛnkuraw nali baara kɛcogoya ɲuman ale ni wolomasiri tabaw yɛrɛ ka se k'u cɛsiri ka se ka dɔ fara u ka sew kan o de la sa minɛn minnu filɛ nin ye o nana ka na di u ma u ka se ka wulikajɔ ni baara kɛ n'o ye jamana fan 14 bɛɛ lajɛlen fɛ ka dɔ fara u ka sew kan a y'a yira sa k'a fɔ ko min ye armée ye a bolo janen don hali bi maa minnu bɛ yen sa n'olu b'a fɛ ka segin ka na ka marifa bila u ka dayɛlɛlen don olu ye min ye drone min sɔrɔlen filɛ nin n'o ye Akensi ye u kan ka se ka dɔ fara min ye Sevarekaw ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri kan Bamancɔ ni Jɔwale kɛbaaw dogolen don wo kɔnɔ se ka dɔ fara o kan hali bi Sadio ye welewelemada fana kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la sa k'a yira min ye wolomasiri tabaw la u ka baara n'u ka wulikajɔ kan ka kɛ jagoya la jaabi ka sɔrɔ sabula minɛn minnu b'u bolo bi o minɛnw ɲɔgɔnna ka dɔgɔ maaw bolo an dafɛ jamanaw fana na n'o ye AES jamana ye wulikajɔ ni cɛsiri min sera ka k'o kɔnɔna na a ye ɲɛfɔli kɛ o fana na dans le corps de Sadio Kamara y'a yira sa k'a fɔ k'a bɛ wolomasiri tabaw fo wulikajɔ ni cɛsiri la kɛlɛdagaw bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na minnu joginnen don sa ye dugawu kɛ olu ye Ala k'olu dayɔrɔ sumaya minnu fatura ka taasibila kɛ olu ye ko Ala ka lahara sɔn sumayaw ye Sadio Kamara yan'a ka bɔ pewu min ye Sevarekaw fɛ yen maa minnu bɛ yen sa n'o ye kabilatigiw ni dugulenw ye a taara ka t'olu fo nka sɔrɔdasiw kɔni ɲɛfɔli caman kɛra u ye minɛn ninnu n'o ye drone ninnu ye drone kura minnu filɛ nin n'olu dir'u ma u bɛ se ka baara k'a la Baru kɛlɛtigi yɛrɛ ale yɛrɛ ye ɲɛfɔli fana kɛ ka kɛ ni wulikajɔ ni cɛsiri ye ani minɛnw kan ka taa cogoya sugu minnu na nin bɛɛ lajɛlen kɔfɛ sa Sadio ni kɛlɛkɛcɛw yɛrɛ fana ye ɲɔgɔn sɔrɔ Sevarekaw ka kan kɔnɔna na min ye kɛlɛkɛcɛ bɛɛ lajɛlen hakilina min b'u la fɛɛrɛ min b'u la ɲɛŋɛ u ni minisiri u ka kumaw ta ɲɔgɔn na baara bɛ se ka kɛ ka ɲɛ cogo min na Akensi minnu dilen filɛ nin ye u tɛna da olu ma minɛn wɛrɛw bɛ yen mun bɛna d'u ma don nataw la dugumacɛw olu fana bɛ se cogo min na ka dɔ fara u ka wulikajɔ ni u ka cɛsiri kan armée ale yɛrɛ bɛ se ka baaraw kɛ cogo min Sadio kɔni ye bɛɛ lajɛlen lamɛn kelen kelen fo ka taa se wolomasiri taba fɛn fɛn bɛ yen n'u bɛ degun kɔnɔna na minnu fana bɛ yen bi bi in na n'olu bɛ yen ani Baru kɛlɛtigiw ye bɛɛ lajɛlen lamɛn Sevarekaw fɛ nin t'a siɲɛ fɔlɔ ye minisiri Sadio Kamara ale k'i sen bɔ a kɔnɔ ka taa nin kɛnɛ ninnu kan yanni kɛnɛ ka kuncɛ fala ye u y'u bolo bila u da kɛrɛnkɛrɛnnenya la n'u ye réparé kɔrɛ ka sɔrɔ ka taa dugutigilakaw fɛ yen ka taa foli kɛ olu ye minisiri Ismaël Wage ale bɛ Tumutukaw fɛ yen baara min hukumu kɔnɔna na o ye fɛɛrɛ kɛnɛ min sigilen don n'a bɛ fɔ o ma ko festival vivre ensemble kabini alamisa don ale kɔni sera Tumutukaw fɛ yen kunbɛnniw ni baaraw bɛɛ lajɛlen kɔfɛ sa a y'i sen bɔ a kɔnɔkɔrɔ kunu kɛlɛkɛcɛ minnu bɛ yen n'olu bɛ kalan na nin waati in na olu ka bɔli baaraw fana tun bɛ sen na
min ye nin kɛlɛkɛcɛ kura ninnu olu kan ka bila sen kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la wolomasiri tabaw ka gun kan baaraw bɛ se ka kɛ ka ɲɛ cogo min général de corps d'armée Ismaël Wage a yɛrɛ taar'u lajɛ u bɛ mugu ci cogo min u ye baaraw kɛ cogo min kalan min kɛr'u kunna ka se ka hakilina kuraw bila u sen kan Bamanjɔni juga wale kaba bɛ se ka kunbɛn cogo min na ale yɛrɛ hakilina ye min ye ani baara faamuya cogo a y'o bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔ kɛnɛ kan ye fala silencieux tun bɛ yen n'o ye Basiru Seru Ɲagandu ye ale min yɛrɛ ye kɛlɛdagatigi ye Tumutu kɔnɔna na a kɛrɛfɛ sa min ye gouverneur ye n'o ye Baku Kante o fana tun bɛ yen Isaka Nazim na ale ye conseil régional ka taa se maire ma u bɛɛ lajɛlen nana Wage a ka kuma na sa a ko ko a bɛ Tumutukaw fo wulikajɔ ni cɛsiri ni baara mun sera ka kɛ ale bolo fala ye Tumutukaw sera ka biennale labɛn dugudenw ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri an'u ka timinanja o bɛ a la nka min ye wolomasiri tabaw ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la silencieux n'a ka maaw ko k'u fo k'u waleɲuman dɔn sabula Tɔnbukutu fala ye n'i ko silencieux o tɛ maa fila ye o ye Basiru Seru Ɲagandu ye a n'a ka cɛdɔn ka wulikajɔ Ismaël Wage y'u fo k'u waleɲuman dɔn u sera ka baara mun kɛ nin waati laban in na sabula maa si kun tɛ k'a dɔn k'a fɔ ko biennale bɛ se ka taa kɛ Tumutu bɛɛ ni keleya kɔnɔna na wa ni kɛlɛcɛ kura minnu fana filɛ nin fala ye ninnu ɲɔgɔnna bɛna sigi an ka sigidaw caman de la sabula a yira k'a fɔ ko min ye Bamanjɔni juga wale kabaw ye taabolo falen cogo min kɛlɛ kɛcogo fana o fana kan ka falen ka kɛ ni dugu ni sigidaw cogoyaw ye Ismaël Wage ale kɔni kun ka tagali kun tɛ o ye sa nka a y'i sen bɔ a kɔnɔkɔrɔ ka taa bɛn ni ninnu ka bɔli ye ka foli ɲuman ta ninnu ta ka ɲɛsin u ma min y'an ka sɔrɔdasiw ye u bɛ baara min na nin waati la Tumutukaw fɛ yen k'u fo k'u waleɲuman dɔn cɛsiri ni timinanja ko halisa k'u ka dɔ fara kan ka kɛ n'u ka baarakɛlaw ye n'an bɔra yen an bɛ taa Labɛnzangakaw fɛ yen Labɛnzanga min ye armée ale ka sigidaga fɔlɔ n'o o ye Gao sigida ye olu maaw wulila ka taa se min ye commandant théâtre min sigilen don kɛrɛnkɛrɛnnenya la dugukoloko hukumu kɔnɔna na nin kalo in tile tubabukalo in tile 27 na 28 min ye donbolow ye furaw ale ni maaw ni na hinɛnaw ka taa olu di kɛrɛnkɛrɛnnenya la Labɛnzangakaw olu fɛ yen balo ale ni fura o tɔni 4 u taara n'o de ye malo o bɛ a la tulu bɛ a la sukaro kwa ale ni te na a tɔw bɛɛ lajɛlen gwa kɛmɛ min ye balo ninnu tilara olu de ni ɲɔgɔn cɛ min ye furaw ye sa o kɔni sera ka di maa 200 ani 10 ɲɔgɔnna ma min ye musikɛri ye n'o ye sange sule fala ye o fana tilara ko senfɛ ani te n'a tɔw dugudenw olu dɔrɔn tɛ maa minnu bɛ yen n'olu talen don tunga la olu fana bɛ a la ka taa se kabilatigiw ma maa minnu kɛlen k'u sigiyɔrɔ bila bi n'olu bɛ Labɛnzangakaw fɛ ninnu bɛɛ lajɛlen ye donbolo sɔrɔ min ye maire ye sa ale yɛrɛ tun bɛ kɛnɛ kan ye ka taa se dugutigi ma n'o ye Ali Musa Ali Ongoyiba ye a ye foni ta ninnu ta ka ɲɛsin wolomasiri tabaw ma ko nin kɔni diyar'olu ye kosɛbɛ fala ye ni armée bɛ se ka nin kɛ waati ni waati k'o bɛ fo olu la kosɛbɛ ko ka wolomasiri tabaw fo k'u waleɲuman dɔn Dirpa ale ye sɛbɛn in fa siri Arjan min ye Alassane Aljumati ye ale de ye sɛbɛn in kɛ fala ye n'an seginna ka na Bamako an bɛ taa Kuluba faama sigiyɔrɔ la jamanakuntigi Samɛ a ko tun bɛ ani maa mun cɛ kununko fala ye o ye a yɛrɛ ka baarakɛyɔrɔ maaw ye n'o ye Kuluba baarakɛlaw ye min ye baarakɛlaw bɛɛ lajɛlen tɔgɔla sa Dr Aluseni Jawara n'ale ye présidence secrétaire général ye fala ye ale de ye kuma ta ka Samɛ foli ta ka ɲɛsin jamanakuntigi ma sini kɛnɛ labanko ɲuman k'ala k'o d'a ma baaraw olu kɛcogo ɲuman jamana ka hukumu kɔnɔna na min ye Asimi ye k'a ka kuntilenna n'a ka baara kɛcogo la sa min ye Jawara kɛ a y'a yira sa k'a fɔ ko baara caman sera ka kɛ an yɛrɛ fɛ yan cogo min ani an lamini jamanaw la kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mali ni Burukina ni Niger o la sa a ko ko min ye Asimi ye san 2025 kɔnɔna na a ka wulikajɔ AES bankun kan k'o ma dogo maa la koyi AES yɛrɛ ni baarakɛbolo mina minnu ka kan a y'olu bɛɛ lajɛlen sigi sen kan banki n'o ye BESIRI ye o sera ka sigi sen kan min ye passeport biométrique ye jamana 3 in tɔgɔ la ka taa se carte d'identité biométrique ma o bɛɛ lajɛlen sigira sen kan télévision ni arajo ale ni gafew wolomasiri tabaw faralen ɲɔgɔn kan k'o baaraw bɛɛ lajɛlen sera ka kɛ a ko ni laɲini belebeleba ninnu bɛɛ lajɛlen kɛrɛfɛ fana jamanakuntigi kuntilenna min b'a la o ye k'a fɔ sa an ka jɛ ka se ka farafinna kɛ kelen ye o kelenya bɛ daminɛ ni AES jamanaw ye wulikajɔ ni cɛsiri wolomasiri tabaw ka gun kan ka se ka baara kɛ ka ɲɛ kosɛbɛ Dr Aluseni Jawara a y'i da don o la a ko a tɛ ɲinɛ min fana kɔ dunko juguya ni yuruguyurugu kɛlɛli an yɛrɛ fɛ yan mara kama bɔli ani mara sinsin ni jɛlenya ni tilennenya kan sanu ni dugujukɔrɔ nafaw ka se ka olu fana sigi sɛgɛn kan min y'an ka wolomasiri tabaw ye ka minɛnw ɲini ka di olu ma u ka se ka baarabaw kɛ min ye Aluseni Jawara ye a ye nin bɛɛ lajɛlen fɔ a ye Asimi fo k'a tanu baara kɛcogo ɲuman na ani kuntilenna b'a bolo Asimi ka jaabi la fala ye a ko ko a b'u fo u ka baara la
wa u ka samɛ foli o jara ale yɛrɛ kosɛbɛ sabula olu y'a nagakɔrɔ baarakɛlaw ye k'a bɛ min ɲini u fɛ u ka baara kɛ tiɲɛ kan u k'a kɛ tilennenya kan u k'a kɛ laadiriya kan sabula min ye kuluba ye ale baarakɛlaw kan ka kɛ misali ye su ani tile tɔw ka olu ladege k'o de cɛ ka ɲi kosɛbɛ o tɛ sɔrɔ fiyewu cica ni jijali min ye tilennenya ni laadiriya ye ka baara kɛ yaasa jamana yɛrɛ bɛɛ lajɛlen k'a dɔn k'a fɔ k'u bɛ se ka baara kɛ min ye Asimi a ko ko min ye AES ko ye Mali jeniyɔrɔ fin nka Mali a b'a ko in na bi fo fininka fo nɛrɛbɔ o la sa min ye o baara kɛcogo ɲuman fana ye a y'o fana sinsin kumaw fana fɔ a ko ko min ye Mali ye cɛsiri ni timinandiya kɔfɛ musakaw k'olu don bɛrɛ la mara kama boli ka se k'olu kɛ min ye seko ni dɔnko k'o k'an ka kuntilenna ye baaraw bɛ se ka sigi sen kelen kan o la président a ko ko ale yɛrɛ ka baara hukumu kɔnɔna na sa baara bolodalen minnu fana kɛra kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka kɛ ni musaka min talen don k'a di a ye jira o fana sɛnɛ kan nka a y'a ɲini a ka baarakɛlaw fɛ falayi u k'u hakili to san 2026 la sabula wulikajɔ ni cɛsiri san don baara minnu kɛra n'o o ye danni minnu kɛra olu kan ka falen malidenw ka o ye k'o tɔnɔ sɔrɔ k'o de la sa a b'a ɲini u fɛ tilennenya laadiriya baara kɛcogo ɲuman ale ni maa minnu bɛ yen bi n'olu delilen don anw ta ɲɔgɔnna na falayi u k'o bila kɛrɛfɛ u ka se ka baara ɲuman kɛ a yɛrɛ ka kunnafoni yɔrɔ maaw a ko k'olu fana ka kɛ misali ye falayi kibaruya sanuman kibaruya ɲɛlen u k'o sɛnsɛn k'o fili bɛɛ lajɛlen bɛ se k'o sɔrɔ cogo min na teliya la ka kɛ ni kuluba baara kɛcogo ye a y'o fana fɔ falayi Asimi ko sifinw k'u ka wuli k'u jɔ u k'u cɛsiri u k'u timinandiya sabula hali bi ale bolo Mali denmisɛnninw kan ka dɔ fara wulikajɔ kan kuma tɛ bi kibaruya jatiginda ni kibaruya juguyama minnu bɛ yen u bɛ se k'u jeniyɔrɔ fiye o la cogo min na ka jamana k'ale ka kuntilenna ka taabolo lajɛ ka se ka baaraw sigi sen kelen kan kunungo kuluba faama sigiyɔrɔ la falayi kuma minnu fɔra ala kumabaw olu ye nin ye an bɛ taa fan fɛ an bɛ sɔrɔ ka na min ye minisiriso 2 olu ka kuma na. aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na compagnie de transport Somatra u y'a kanu ka na ni kari kura caman ye kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama a suspension wo a climatisation a siège wo n'i ye kari jɔlen ye foyi tɛ jigin i kɔnɔ i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na Somatra e ka kari Somatra ne ka kari Somatra anw ka kari o hukumu kɔnɔna na kari ninnu bɛ sira ta don ko don Bamako Segu San Moti Kucala ka taa se Sikaso ma Keɲeba Kita o ma ɲina Yoro di Sahel maaw kɔ ka taa se Kolokani Jijeni fo ka taa se Bɛnma ma Somatra fiɲɛ foroko Somatra ka wuli hɛrɛ la ka se hɛrɛ la. Falayi kunungo minisiriso min bɛ jamana kɔnɔna lakana ko kunna tɛgɛnɔ bilara sɛbɛn belebele dɔw la kɛrɛnkɛrɛnnenya la yaasa min ye an ka sirabangakaraw la baara ni lakana bɛ se ka sigi sen kan cogo min minisiri Dawudu ale ka minisiriso kɔnɔna na min ye minisiri Madina ye ni ale bɛ Danbɛlɛlakaw ka sigi la n'o ye Madina Sisoko ye siraba minisiri min ye ale ye falayi u nana sa ka na u bolonɔ bila sɛbɛnw na min ye baara ninnu bɛɛ lajɛlen hukumu kɔnɔna na sa tɛgɛnɔ bila sɛbɛn in falayi 3 don a bɛɛ lajɛlen bɛ tali kɛ min na sa o ye lakana bɛ se ka sabati cogo min na an ka sirabaw olu kan anazɛri ale ni wolomasiri tabaw ka se k'u bolo di ɲɔgɔn ma min ye sɛbɛn kun fɔlɔ ye sa u y'a yira sa k'a fɔ k'o kɔni bɛ lakana kɛ sirabaw olu kan tɔ 2 olu bɛ tali kɛ mun na baara kɛcogo ɲuman anazɛri ale ni wolomasiri tabaw ni ɲɔgɔn cɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la sapeur pompiers ni gendarmes falayi ka se ka baara lalawuli kosɛbɛ min ye sɛbɛn tɛgɛnɔbila ninnu na sa anazɛri ale ni polisi directeur o y'u tɛgɛnɔ bila sɛbɛn min na sa u bɛ tali kɛ duguba kɔnɔnaw olu sirabaga ko kan ka kɛ cogo di o lakɔlɔsili kan ka kɛ cogo min sɛbɛn 2nan sa anazɛri ale ni gendarmerie directeur u bolonɔ bila sɛbɛn na sɛbɛn bɛ tali kɛ an ka siraba minnu bɛ bi dugubaw ni ɲɔgɔn cɛ olu lakana ko bɛ se ka kɛ cogo di ani sirabaga kasara bɛ se ka juguya o kan cogo min na min ye 3nan ye sa u bɛ tali kɛ fɛɛrɛ ni dabaliw la ka se ka sirabagana yɛrɛ ale lakanaw k'olu bɛɛ lajɛlen sigi sen kelen kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la maa minnu bɛ yen bi n'olu bɛ bolimafɛnw kɔnɔ u ni minɛn minnu kan ka kɛ ɲɔgɔn fɛ ale ni baara kɛcogo wulikajɔ ni cɛsiri kalansenw ka se ka sigi sen kan anazɛri ka maaw dege sirabaga kasara mana kɛ maaw bɛ se ka ɲɔgɔn dɛmɛ cogo min na ka fɛn fɔlɔw kɛ yanni sapeur pompier maaw olu ka se kɛnɛ kan o la sa bolonɔ bilara sɛbɛn 3 min bɛɛ lajɛlen na a bɛɛ lajɛlen kɛra minisiriw olu ɲɛna u y'a yira sa k'a fɔ ko min ye ka munumunu salo kɛ anazɛri ni polisiw an ka dugu kɔnɔna na falayi o ɲɔgɔnna 110 de bɛna kɛ duguba minnu talen don n'a bɛna k'olu kɔnɔ o ye Kayi ye Bamako Kulukoro Kati Sikaso Segu San Moti
Joila, Nyoro, Nara, Kuchala, Panyangara, Fana ani Kenyeba olu talen don min ye polisiw n'olu ta o ye 90 ani 7 o ye gendarmerie ta ye siraba jumɛnw bɛna ta o sugu humu kɔnɔna na Bamako Segu siraba o bɛna ta min ye San Segu Moti o siraba fana bɛna ta kɛrɛnkɛrɛnnenya la sa ka bɔ Segu ka taa San ka taa se Moti o siraba in o bɛ a la Bamako Sikaso bɛ a la Kayi Diboli bɛ a la Bamako Kulukoro Banamba o sira fana bɛ a la Bamako Kita Kenyeba o fana b'a la Bamako Kure Male min ye Bamako Kangaba ye Gao Wabariya ninnu bɛɛ lajɛlen fala ye ko baaraw kan ka k'a ka su ani tile gendarmelakaw fɛ min ye siraba ka kasara a bɛ se ka dɔgɔya cogo di nin waleya ninnu bɛɛ lajɛlen kɛ kun ye min ye sa ka se ka siraba ka kasaraw k'olu sigi sen kelen kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye maaninfinw n'u bololaminɛw olu bɛ se ka lakana cogo di an ka sirabaw kan minisiri Madina ale y'a yira sa k'a fɔ a ka kuma kɔnɔna na ko nin si tɛ taa fiyewu baara kɛcogo ɲuman kɔ min ye lawulili min kɛlen don sen kan sa u bɛ se ka sinsin cogo min na Dawudu ale y'a yira sa k'a fɔ cɛsiri ni timinanja jamana ɲɛmaaw ye laɲini min kɛ siraba ka kasara bɛ se ka dɔgɔya cogo o cogo ko nin y'a fura ɲuman ye wa lakana fana a bɛ na n'o ye minisiri fila bɛɛ lajɛlen kɔni bɛnna min kan o ye k'a fɔ sa maa minnu bilalen don nin baara na k'u cɛsiri yaasa a ka se ka bɔ a sira fɛ lakana sirabaw ka bɛ se ka na cogo min na min ye siraba ka kasara bɛ se ka dɔgɔya cogo min na sɛbɛn ninnu bɛɛ lajɛlen tɛgɛnɔ bilara sa fɔlɔ min ye polisi directeur ye sapeur pompier directeur général ale ni ANASER olu tɛgɛnɔ bila sɛbɛn fɔlɔ la ANASER ale ni min ye polisi directeur adjoint o de tun bɛ kɛnɛ kan ye n'o ye Seru Jara ye olu fana olu tɛgɛnɔ bila sɛbɛn filanan na sabanan sa gendarmerie directeur Danga ale fana ni ANASER directeur y'u bolonɔ bila o sɛbɛn fana na nin bɛɛ lajɛlen fa sirila minisiriw ɲɛna ka sɔrɔ ka jɛ ka foto ta ko baara ninnu bɛɛ lajɛlen kɛ kun ye min ye baaraw olu mana sinsin ka ɲɛ kosɛbɛ siraba ka kasara a na dɔgɔya kosɛbɛ wulikajɔ na se ka kɛ baara ninnu bɛ se ka to fana min ye nafa bɛ sɔrɔ ko ninnu kɔnɔna na Falaye an bɛ min fara nin kan ni nin bɔra sira fɛ kosɛbɛ maaw bɛ tilen ka kuma min fɔ u taara an jɔ sira la k'an bɔ mobili kɔnɔ k'an kɛ tan ninnu tɛ se ka wuli k'u jɔ ka nin baara in kɛ o fana ka se ka kɛ dɛ kuma tɛ siraba minnu fɔra i b'a mɛn o sirabaw de kan ko terroriste ye maaw lajigin u y'u kɛ tan ni nin maa bɛɛ lajɛlen bɔra ka baara kɛ a ɲɛma ka fara wolomasiri tabaw ta ka Falaye a ka ca Ala fɛ a ko a bɛ nɔgɔya min ye APDP ye ale tɔgɔla san n'o y'a tɔgɔla don ye o hukumu kɔnɔna na u ye baro sigi kɛ ni maa minnu bɛ master kɛ droit kɔnɔna na université Kurukanfuga la baara in kɛra APDP yɛrɛ jabala la kunungo Famara Berete ale tun bɛ yen a ye min sɔrɔ ka kɛ ni waleya in ye n'o y'a sɔrɔ kalanden maa 70 olu talen don sa ko ka se ka maaw tɔgɔla sɛbɛn olu la kɔlɔsili baaraw kɛ ka fara sariyaw ni kiiritigɛlaw yɛrɛ bɛ min fɔ baara in hukumu kɔnɔna na an bɛ taa APDB kɔnɔ sa Falaye an ka se ka faamuyali sɔrɔ ko in na kiiritigɛlaw jɔyɔrɔ kan ka kɛ mun ye maaninfinw tɔgɔla kunnafoliw lakanali kɔnɔna la o de tun ye kalanbulon kuma kun ye kalanbulon min bilala sen kan APDP ani université Kurukanfuga fɛ ka ɲɛsin Kurukanfuga kalandenw ma minnu bɛ master la subahana mansinw labaaratɔ la ka maaw ka hakɛw bonya n'u b'u wele ko auditeur en droit du numérique nin kalanbulon mun sigira ka sanga ni diɲɛ kurukara ye don mun ta k'a kɛ maaninfinw tɔgɔla kunnafoliw lakanali donba ye ko journée internationale de protection des données personnelles. An ye master dɔ dayɛlɛ université Kurukanfuga la master ye tɔgɔ ye ko droit du numérique c'est-à-dire fɛn fɛn ye données caractère personnel ye réseau kan ordinateur la bɔlɔlɔ kan donc information fɛn fɛn bɛ yen n'a bɛ adamaden kun kan sur le plan électronique o kalan de don. Master ni sigira salon ekɔliden jate la mɔgɔ 72 an y'o de première promotion kɛ bi sa an nana ɲɔgɔn sɔrɔ comme journée internationale bɛ yen an y'o de sababu ta pour que ka formation dɔ kɛ o formation in kun ye jumɛn ye juge pénal a b'a dɔn juge suguya ka ca c'est-à-dire kiiritigɛla suguya ka ca n'a fɔra ko juge pénal o bɛ kiiritigɛla minnu bɛ ɲangini kɛ donc mɔgɔ min ni a kɛra sababu ye ka i ka kunnafoni internet kan ka kɛ sababu ye ka lagosi s'a ma o juge
bɛ ɲɛɲini ta ka lase ma donc juge a bɛna ɲɛf'u ye bi ale ka baara ye min ye a b'o ɲɛfɔ an ka ekɔlidenw a ka baara ye min ye ni mɔgɔ ye dankari donner à caractère personnel. Ni kalanbulon ninnu donni kɛnɛ kan Burkina Fasokaw ka subahana mansinko ni maanifɛnw tɔgɔla kibaruyaw lakanali cakɛda Commission de l'informatique et des libertés du Burkina Faso o ɲɛmaamuso Dr Nassa Tarawina ale tun bɛ kɛnɛ kan mun kɛra taamasiyɛn ɲumanba ye n'o bɛ AES jamana bɛɛ lajɛlen kɔnɔ maanifɛnw tɔgɔla kibaruyaw lakanali baaraw kaɲa o siratigɛ de la APDP ɲɛmaaba professeur Mamadou Samaseku ka baabu daminɛ kɔrɔfɔw la a y'a ka foli ni tantoli ta ka ɲɛsin AES jamana ɲɛmaa sabaw ma jɛɲɔgɔnyaw bɛ ka bonya jamana sabaw ni ɲɔgɔn cɛ yaasa AES jamanaw ka yɛrɛtigiya ka se ka sɛbɛntiya diɲɛ sɔrɔ cogo kuraw ni subahana mansinkow sira fɛ professeur Samaseku ka kɔrɔfɔw la a yɛrɛ k'a fɔ ko nin hakilina bɛɛ lajɛlen bɛ don an ka jamanakuntigi général d'armée Asimi Goita a ye wulikajɔ min boloda ka se ka an ka jamana cakɛda baw ani sɔrɔsiraw bɛɛ lajɛlen don subahana mansin kɔnɔ ko digitalisation ni ka sɔrɔ ka don kɛ ko nin donbaw baaraw hakili falenfalenw ani dɔnta kariliw a kɛ sababu ye maaw ka dɔntaw ka faamu yaasa maanifɛnw tɔgɔla kunnafoliw ka lapasa kosɛbɛ an ka jamana kɔnɔ jango kiriko siraw fɛ faamuyali ka bonya kosɛbɛ tɔgɔla kunnafoliw lakanali la an b'a yɛrɛ la k'a fɔ nin donba in baaraw kɔnɔ APDP ɲɛmaa professeur Mamadou Samaseku a ye bonyamasegi sɛbɛn sɔrɔ ka bɔ blogueurs ka tɔn yɔrɔ Communitasi ka sabu kɛ a ye dɛmɛ mun don u ma u ka jalajɛba ta ko sabanan kɛnɛ kan. Fala an bɛ to hukumu kelen kɔnɔna na min ye APDP ye a y'a ka da fana yɛlɛ yaasa maaw bɛ se k'a dɔn cogo min na APDP ale bɛ baara kɛ cogo min kɛrɛnkɛrɛnnenya la maaw bugunnatigɛ sɛbɛn olu la kɔlɔsili hukumu kɔnɔna na ka ɲɛfɔli kɛ bɛɛ lajɛlen ye u ka don in ale hukumu kɔnɔna na sanayɛlɛ kalanso min bɛ yen a bɛ f'o ma sa ko a tɔgɔ yɛrɛ ye di école min tɔgɔ dalen don ko business school n'o ye Arasini Cham ka kalanso ye Fala ye olu ka bɔli o hukumu kɔnɔna na sa u y'o tɔgɔ ta ka da an ka cɛkɔrɔba la n'o ye Elhaji Amiɲan ye Bahame u ye don in kɛrɛnkɛrɛnnenya la sa ka bɔli ninnu n'o ye denmisɛnnin ninnu ka bɔli k'o kɛ o la sa Amani Ɲang ale n'a dɔgɔ n'a kɔrɔ n'a balimaw u bɛɛ lajɛlen nana sa Arasini Cham ale ka kalanso kɔnɔna na maa minnu bɔlen filɛ nin sa n'o ye denmisɛnninw ye n'olu kan ka baara ta u kan ka maa min ta misali la o ye Amiɲan ye Amiɲan ale kɔni tɛ ko fɔ maa ye tuguni maa min don juraya a y'o kɛ ka baara kɛ tilennenya ni laadiriya la a y'o kɛ min ye baɲumankɛ ye ka ɲɛ maaw ma fi sabililayi a y'o kɛ yɔrɔ caman na an ka jamana kɔnɔ fo ka taa se a ka soma yɛlɛmali ma Fala ye cɛkɔrɔba in a ma gasi kɛ denmisɛnnin ninnu sa olu n'a ta misali la o de la a denkɛ n'o ye Amani Ɲang ye a y'u fo k'u waleɲuman dɔn kalanso yɛrɛ ɲɛmaa n'o ye Arasini Cham ye u y'u sugandili min kɛ k'u fa tɔgɔ da nin na k'a diyar'u ye a bɛnn'u ma ni Ala sɔnna a ma min ye nin denmisɛnninnaka ninnu ye Fala ye n'olu filɛ nin ye ka n'u ka diplôme sɔrɔ ka kalan kun cɛ u n'a to sa k'a dɔn k'a fɔ Bahame ye maa min ye a ka kuntilenna ye min ye a n'a ka taabolo n'a ka mara kɛcogo Amani Ɲang y'i da bɔ o bɛɛ lajɛlen la ka ɲɛfɔli kɛ denmisɛnw yɛrɛ ye faamuyali caman kɛ cɛkɔrɔba in ka taabolo n'a ka tabiyaw la maa min don ale tɛ ko fɔ maa ye tuguni Mali kɔnɔna na o ɲamasegi o fana kɛra kɛnɛ kan ye ka sɔrɔ k'a ko kun cɛ ni jataw ye min ye baara ye ale kɔni kun cɛra sa kɛrɛnkɛrɛnnenya la Fala Yirimajɔkaw fɛ yen agence kura dɔ sigira sen kan n'o ye Bɛnba ye Bɛnba in ale sigikun ye mun ye mun ni mun baara bɛna k'a kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la Kɛba Jalo ale taara ye kunungo a ko kurumokari hukumu kɔnɔna na wara ka sirafara a bɛ o yɔrɔ de la an ka jɛ k'a ka sɔrɔtaw olu lajɛ. Bemba est effectivement institution de microfinance qu'on appelle les mesofinances. On va vous ma mesofinance au Tidoreye. Microfinance mun kapumba nous be au banque classique bonga ou be ufana jorofa mi faso chake launi yera ye barake launi sarata launi jagokɛlaw ni mɔgɔbatigiw dɛmɛni na u ka baara la n'u a bɛ fɔ olu ma nanzarakan na petite et moyenne entreprise petite et moyenne industrie ani
entrepreneur donc anw ka baara ye k'olu de dɛmɛ u haju la wari ɲini ko sira fɛ ka se k'u ka caw kɛ ani ka mɔgɔw fana minnu ka wari b'u bolo ka mara lasago cogo ɲuman na n'u mago jɔra la u ka se ka sɔrɔ sanga ni waati ka sɔrɔ a ma kɛ degun kɔnɔ donc an ka baara y'o ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la wulada in na an bɛ ka an ka agence filanan dayɛlɛ parce que an ka agence fɔlɔ bɛ an ka siège la nka nin ye an ka bolofara fɔlɔ dayɛlɛ ne ye Yirimajɔ yan donc ne nimisi wasalen don sewalen don hali bi an bɛ Ala fo n'i y'a lajɛ bakurunba la bolofara sugu fila de bɛ yen a bɛ fɔ minnu ma wari mara bilayɔrɔ ani minnu ye an b'a fɔ ma compte courant n'o ye compte minnu ye i bɛ se ka juru sɔrɔ o kan i bɛ se ka wari bila k'a ta teliya la ani minnu ye compte minnu ye minnu bɛ se ka kɛ mara ye marata ninnu na ne ka mara b'a la ne ka pari b'a la ne ka wari b'a la donc o compte kɛcogow tɛ kelen ye dɔ nafa bɛ dɔ ɲɛ bɛ nafa min s'i ma o ka bon ni dɔ ye donc nka a bɛɛ ye compte ye i bɛ se ka wari mara min kɔnɔ ni mago jɔra la k'a sɔrɔ donc o compte b'an bolo n'i b'a fɛ ka don anw ka tɔn kɔnɔ bɛnba kɔnɔ a ka nɔgɔn i bɛna n'i ka pièce d'identité ye ani n'o y'a sɔrɔ i ye cakɛla de yɛrɛ ye baarakɛla de ye sɛbɛn minnu b'i bolo k'i yamaruya k'o baara kɛ i bɛna n'o papiyew ye min b'a jira k'a fɔ ko e ka kan n'o baara kɛli ye ani i yɛrɛ ka sɛbɛn minnu b'a jira i yɛrɛ ka identité jira min bɛ a jira ko e de ye yɔrɔ fɛntigi ye ani i sigiyɔrɔ bɛnnen bɛ yɔrɔ minnu ma o sɛbɛnw de bɛ a to an bɛ se ka compte dayɛlɛ i ye teliyala ni nɔgɔya la wa a compte dayɛlɛ ni ka teli a bɛ kɛ i sigilen yɛrɛ ɲɛna ka papiyew bɛɛ d'i ma i yɛrɛ sigilen ɲɛna ka tila k'a carte d'i ma i yɛrɛ ɲɛna o le kan min b'an bolo o ye k'a fɔ yɔrɔ in dayɛlɛla Yirimajɔ ye nka Yirimajɔ dɔrɔn tɛ commune 6 bɛɛ don Yirimajɔ n'a kɛrɛfɛ quartier bɛɛ don k'a ta kabini Sogonikɔ la ka taa bila fo Bangidala a bɛɛ welelen don yan ka taa Senu na ka bɔ Senu ka taa fo Jelibugu la ba kɔfɛla dɔ in na ba numanfan a bɛɛ welelen don yan maa ma bɔ maa la denmisɛnnin fara maakɔrɔba kan cɛ fara muso kan fɛn o fɛn bɛ baara kɛ k'i bɛ dɔ kelen yɛrɛ an kɔni b'i dɛmɛ an bɛ se k'i dɛmɛ an sen na an wasa la donc an b'an kalifa maliyɛnw na hali bi k'u ka dɛmɛ ɲini yaasa n'u ka se ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ an fana ka se ka an ka dɛmɛ se maliyɛnw ma cogo min na u ka baaraw bɛ se ka yakubaya u bolo o y'anw ka haju ye. Fala ye min ye an ka jamanakuntigi kɔrɔ Ala ma hinɛ na Amadu Tumani Ture ale ka fondation maaw ye bataki kɛ k'a jira k'a fɔ k'u y'a lakɔlɔsi bɔlɔlɔ sira fɛ maa dɔw bɛ olu kɛlen don ka lɔbɔ bugunatigɛ ta k'a jira sa k'a fɔ ko o ye lɔbɔ ye a jaw n'a ka jamalajɛw n'a ka fotow bɛɛ lajɛlen fala ye ko ŋanamu-ŋanamumaw don maa si kana da u la maa kana dɔrɔmɛ kelen wo sɔgɔlen d'u ma wa min ye olu ka jɛkulu in ye n'o o ye u ka baɲumankɛtɔn in tɔgɔ dalen don Amadu Tumani Ture la denmisɛnninw kama ko a ɲɛmayaso b'a ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ bɛɛ k'i hakili to i yɛrɛ la lɔbɔ tɛ bɔlɔlɔ fan si fɛ a tɛ bɔlɔlɔ ka bi a t'a ka sini wa min y'a ka baara foyi tɛ kɛ bɔlɔlɔ sanfɛla la wa ɲini bɛɛ fɛ sa maaw k'u hakili to u yɛrɛ la olu ka kunnafoni di cogo n'u ka kunnafoni di waleyaw bɛ kɛ u yɛrɛ ka siraw fɛ sira minnu n'olu kɛrɛnkɛrɛnnen don min ye jɛkulu in ɲɛmaaba ye sa n'o ye fondation in ye fala ye a directeur général n'o ye Yuba A Traore k'a bɛ faamuya ko ɲuman ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ ko lɔbɔ t'i bɔlɔlɔ ale sanfɛ an ka fototalaba dɔ n'o ye Jango Sise Jango ale kɔni a tɛ ko fɔ maa ye fala ye somayɛlɛmani ni sisan cɛ sa a limanaw n'a teriw u ye taasibila kɛ a ye Jango Sise ale bangena san 1945 san desanburu kalo tile 31 min ye Jango ye sa ale yɛrɛ Kayikayi a fa o ye Ɲame Sise min ye Jobali Jara o ye a ba ye fotota kɔnɔ a y'o dɔ fɔ k'o dɔngala kari sabula fɔ ma carte postale Mali tɔgɔla ale de fɔlɔ y'o kɛ min ye Jango ye a ka foto biennale fara lajɛbaw kan an ka jamana kɔnɔ seko ni dɔnko hukumu na a taara bɛɛ lajɛlen kɛnɛ kan Maliba jɔnjɔn a y'a layɛlɛ diɲɛ seleke naani bɛɛ lajɛlen na dɔngɔnɔw ka dugu min ye Tɔnbɔkutu ni Gawo ye fala ye u ja ɲumanw n'u ja sanumanw ka taa se Segu ni Moti ni Tɔnbɔkutu ni Kidali bɛɛ lajɛlen ma ale de y'o ja fɔlɔ bila maa timinandi kun don a ka wulikajɔ n'a ka cɛsiri kɔnɔna na ka taa sibilaka ye min ye ni maa mafalenba in ye ko Ala k'a dayɔrɔ sumaya limanaw n'a teriw u ye taasibilaka ye sabula maa min don
cako la a y'a se kɛ jamana ye fo ka taa se a ka soma yɛlɛmali ma biennale ale kun cɛla tumutukaw fɛ yen baaraw daminɛna sa kabini desanburu kalo tile 18 ka taa kun cɛ a tile 28 na fala ye tile 10 baara kɔfɛ jɔnjɔn a taara buguninkaw fɛ yen filanan ya o dira joyilakaw ma min ye sabanan ya ye o taara ka di tumutu yɛrɛ ma a yɛrɛ fɛ yen fala ye baara in kɔnɔna su ni tile ɲɛnajɛ de tun bɛ kɛ min ye baba alikayidu ale tɔgɔla ndolanci tɛrɛn na fala ye bi an bɛna mun ta yira o la sa n'o ye marabolo min ye o ye gawo ye gawukaw ye mun sɔrɔ ka su don na sa ala kumabaw an y'olu dɔw salo an ka jɛ k'olu filɛ
saltarase irmi berandi irnyai sai jimi haria mir borchinandi irma bondum la saltarase irmi berandi irso kahele irmazama walirma rabose womirchebe himaro kirgondir gandase wodinse irgabona irganda waise ladiranta kanga baganda aeso jaiga sama ganda kulbande hino almano ga kwenu kaga himanda almano kallambandi moga duwandi almano kallambandi moga duwandi ganda hinsa nalwa hidusa gila kalfo aniyafo tangamfo inemanyali irganda waite afriki serich alfa gaigararo wabengane kato irganda waite afriki serich alfa gaigararo wabengane kato aes banda wabengane kabangai aes banda wabengane kabangai ganda hinsa unemo fara alwati kulma funoi ganda hinsa unemo fara alwati nai ikulma fondo boy
awa gawkaw ni tun ye aw niyɔrɔ ye aw sera ka wuli ka jɔ min kɛ walayi ni y'olu kɛcogo gawkaw vraiment biennale in diyara koyi biennale in diyara yɛrɛ de parce que gawo joué don nɛnɛ min tun bɛ yen ala de b'a dɔn donc an bɛ dugawu kɛ ala ka buguni biennale ala k'o yira an na san 2027 n'ala sɔnna ma o n'a ta bugunikaw fɛ yen ka gawo bɛɛ lajɛlen fo bi tilegan in na ta an b'o da yan n'ala sɔnna ma sini nɛgɛ kanɲɛ 18 an na ɲɔgɔn sɔrɔ ka dugawu kɛ sa min ye basigi ni lafiya ala k'o lana an ka jamana kɔnɔ an ka jamana halisa ala k'a kisi ala k'a tanga ala k'an yɛrɛ kisi k'an yɛrɛ tanga a k'an bɛn waati wɛrɛ ni ala sɔnna ma. Sama mɔnɛ bi maliyɛnw jɔrɔna ko n'u hamina ko dɔn o de la sama mɔnɛ ma fɛn fara a ka wari cili musakaw kan wa a ka nɔgɔn ni Mali wari ci siraw bɛɛ ye a ma da aw ma dɛ sama mɔnɛ bi dɔ fara aw de kunna wari kan ni wari bonisi ye awɔ ni wari bonisi ye kɔni aw ka sanni kɛ ni sama mɔnɛ application ye aw bɛ wari sɔrɔ aw ka compte bonisi la ka daminɛ crédit la abonnement télé fo ka taa se courant ni ji sarali ma aw bɛ bonisi sɔrɔ nin bɛɛ la n'a ka bonisi buguna dɔrɔn aw bɛ se k'a yɛlɛma aw ka sama mɔnɛ compte la ka sanni wɛrɛ kɛ n'a ye walima ka taa wari jɛ bɔ an ka lasigiden dɔ fɛ yen aw ye mɔnɛ bɔ aw yɛrɛ la a k'a si filɛ sisan ni sama mɔnɛ application téléchargeli ye Play Store walima App Store kan ka sɔrɔ k'aw tɔgɔ sɛbɛn ni sama mɔnɛ ye aw de kunna wari bɛ augmenter sama mɔnɛ i yɛrɛ ta awɔ i yɛrɛ ta ni i yɛrɛ ta ye